Bisimila hôtel Lafia la n'i ko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fil dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don ka to mobilibolila a ye kuran poto dɔ gosi ka kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ
a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do o de la sama mone ma fen fara ka wari cili musakaw kan wa aka no ni mali wari ci siro be amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi ko ni awa sani ke o ken sama mone application yi awi wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima o pe bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔne konti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛbaw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔne application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔne ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔne i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Alamisa marsi kalo tile 26 sanba 2026 bi ye Mali ka démocratie bɛɛ y'a ale ni kanabila nali an ka jamana kɔnɔ o san 35 ye bi ye daɲɛ kelen min b'an bolo sɔgɔmada in na o y'o ye kuma tɔ bɛɛ lajɛlen na munumunu o kɔnɔna na Falaye Keyita bi yan yaasa k'a bila bɔlɔlɔ sira fɛ sɔɔni san an b'an kari a kuru la. An filɛbaw ni an lamɛnbaw bi ye marisi kalo tile 26 sanba 2026 bi ye a san 35 ye Musa Tarawele ka fanga o binna wulikajɔ senfɛ wulikajɔ min ni a wuli yɔrɔ janyana kosɛbɛ maa minnu tun sen b'a la kabini san caman n'u ye kɛlɛfɛkɛrɛw kɛ fo kana se Musa binni ma olu caman olu tɛ jɛna bi. Marisi kalo tile 26 sanba 1991 san Falaye a bɛ maa hakili jigin ko caman na dɛ. An somaw
an balimaw an teriw an jɛɲɔgɔnw maliden min bɛ bamakɔ kɔnɔ ani mali fan caman fɛ u ka wulikajɔ kun ye min ye jamana bɛ se ka lafiya a bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i da don jamana kuma na cogo min na k'a sɔrɔ bɛɛ ka hakɛ bɛ i bolo maa ma digi maa la fala ye malidenw y'u joli di dɛ malidenw ye wulikajɔ kɛ miirina min tun bɛ u la kosɛbɛ o ye fanga ka se ka yɛlɛma nka jigitigɛ barika bonyana san 35 o kɔfɛ bi an bɛ se k'a fɔ minnu yɛrɛ ye démocratie ŋanabaw ye fanga nɔfɛ nata fanga marali fanga jasoli k'a kan ta ye o y'a to olu yɛrɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ fala ye ko bamananw ko ten n'a ma sigi ɲɛna a bɛ sigi kun kan nin ko in sigira minnu yɛrɛ ɲɛna olu tilala k'u sigi ɲɔgɔn kan yan fala ye bɛnkan minnu bɛ u ka tɔn kɔnɔna na u y'olu sɔsɔ maaninfinw ka hakɛw u ɲinɛna olu kɔ misali fitininw fala ye n bɛ olu de d'i ma bi musa bɛ bi tuma min musa yɛrɛ n'a ka gouvernement mɔgɔ faralen ɲɔgɔn kan fala o tun tɛ maa 20 bɔ premier ministre tun tɛ o waati nka musa bin kɛlen jɛkulu fɔlɔ min sigira o kɛra maa 25 ye bɛɛ ko n ka parti mɔgɔ ka don n ka association mɔgɔ ka don a kana kɛ an kɔ an sen ka ye a la a nana kɛ sa jɔyɔrɔ ɲini san fɔlɔw la Zumana Sako ale tun bɛ PNUD baara la ale welela ka na yaasa premier ministre ya jɔyɔrɔ ka se ka da ale ma fala ye bɛrɛbɛrɛli tɔ minnu tun b'an fɛ yan jɛkulu minnu ye wulikajɔ kɛ an fɛ yan u ye min da Zumana Sako yɛrɛ ka fɔlɔ furancɛ fanga kɔnɔna na kalo 14 ani Amadu Tumani Ture i b'a fɔ ko ayi a y'a teliya a k'a d'an ma hali n'a ma ɲɛ an yɛrɛ b'a tɔ ɲɛnabɔ o nana wolo mun na an ye kalata kɛ a daminɛna maire kalata la fala ye Bamakɔ kɔnɔ yan parti politique min kun man ka di a waati kosɛbɛ n ko Bamakɔ yan dɛ o kun ye sinidi ye ale jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ nka adema ale fanga kun ka bon sabula école karamɔgɔ ka tɔn kun ye ale ye ale bɛ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ale kun ye parti fɔlɔ ye fala ye an nana mun ye député kalata nana kɛ o kɔfɛ minnu yɛrɛ tun bɛ Musa ka tɔn na fala ye olu caman kɛra adema mɔgɔ ka députéw ye député 96 o fɔlɔ de sigira fanga binnen kɔfɛ a tilancɛ bɛɛ lajɛlen tun ye maa minnu tun bɛ Musa nɔfɛ olu caman tilala ka kɛ adema députéw ye marabolo ni sigidaw kɔnɔna na o si ma k'a la kojugu ye président kalata la maa 9 de y'i kanbɔ fala ye Alpha Umaru Konara an bɛ se k'o fɔ Marubaturu Jaabi min ye a tɔgɔ ye di ala kɔfɛ an ka sabali an hakili b'a la ko kunungo sabula an y'an baw ye fala ye ka kogo ta INPS la an y'an filanw ye an y'an kɔrɔw ye mugu cira an ka sow la Barilabugu kun ye jɔyɔrɔ 2 de fala ye muso minnu tun bɛ wuli ka cɛsiri kɛ k'u tɛ Musa ka fanga fɛ olu tun bɛ labɛn Barilabugu de wa ekɔlidenw fana ka jabalaba n'o ye lycée de Badila ye o fana min jɔyɔrɔ kun ka bon kosɛbɛ a ko la o fana tun bɛ Barilabugu ka wulikajɔ tun ye diyagoya ye wa pɔn fana o fana tun bɛ yen yaasa ka se ka dugu kɔnɔna sɔrɔ pɔn 1 de tun bɛ yen fala ye n b'a mɛn sa mɔgɔw da ko politique mɔgɔw k'u ni Faransi de tun bolo bɛ ɲɔgɔn fɔ ko maliyɛnw yɛrɛ bɔra fana ko ɲinɛn'o kɔ fala ye an y'a bɛɛ jɛ bi kun kan ka kɛ seli de ye Mali kɔnɔ voilà kibaruya bɛɛ lajɛlen dilen ka ban tuma min u ka sɔrɔ ka kuma 26 mars kan yɔrɔ depuis yen kɔni i b'a dɔn k'a fɔ ko a ko a barika banna a ma fɔ an yɛrɛ kɔ sabula an yɛrɛ y'an wuli k'an sen don a ko la k'an tɛ kɔrɔlen fɛ fo kura ko ka jɛ an ye fɛn caman fɔ an ye minnu bɔ yen fala ye i y'a dɔw ye bi hali bi u bɛ fanga la bi mɔgɔw tun bɛ Musa ka gouvernement laban na hali bi u bɛ fanga la mɔgɔw tun bɛ Musa ka baaraw la hali bi danaya dalen n'u kan o ye mun ye tilennenya ni ladiriya ni faso kanu ani jamana baara kan ka kɛ ka ɲɛ cogo min na nka an ka démocratie yɛrɛ ma se ka bɛn u yɛrɛ ye fanga binni min kɛ o ma se ka bɛn o kunna k'a dilan ka ɲɛ ka jamanadenw hakɛ k'u ye na o ma se ka sɔrɔ caman bɛ yen
olu fana bɛ k'a kɛ bi n'a fɔ olu kelen de t'a don fala ye kuma fɛn fɛn bɛ fɔ ko olu de y'a kɛ olu de t'a don u ɲinɛna maa caman de kɔ fala ye démocratie kɛlɛ in nalen a maa fɔlɔ u ɲinɛna maa fɔlɔ minnu kɔ u kɛlen ka fanga ta fala ye o ye école karamɔgɔw ye olu minnu kun ka wuli ka jɔ u ka cɛsiri u ka baara u ka ko bɛɛ kun bɛnnen don Musa bɛ se ka bin cogo min filanan mun bɛ n'u ɲinɛna olu kɔ fala ye o ye seko ni dɔnko tigilamaw ye troupe dramatique n b'u ta u tɔgɔ ma Gimba ninnu Ousmane So Michel Sangare Magma Gabriel Maïmouna Koulibaly min ye kɔsiyɛn ninnu ye fala ye Kariba ninnu u ɲinɛna a sabanan kɛra jɔnw ye o ye maliden minnu yɛrɛ wulila k'u ni di u ka hakɛw u ka sɔrɔw fɛn fɔlɔ min bɛ fala ni démocratie y'a ci k'a tiɲɛ k'a halaki o ye Mali kalan ye fo bi an ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la don o don fɛn kura de bɛ na min bɛna don an ka kalanko kɔnɔna na n'o tɛ bi kun b'an ka kɛ tan cogo la nka a bɛ kɛ cogo di dabolo tɛ ɲani na kubukɔ kɔ sɔgɔmada in na an nimisalen an jɔrɔlen sabula démocratie tiɲɛtabaw anw ɲɛ t'u la fala ye nin bɛɛ bɛ ka kɛ maa ma bɔ ka kuma ka fɛn fɔ min bɛ malidenw hakili sigi a dun kɛlɛ kɛra maa minnu fɛ fala a caman bɛ balo la bi dɛ u kun kan ka se ka kuma u kun kan ka se ka wuli k'u jɔ u kun kan ka se k'a fɔ anw ye kɛlɛ min kɛ an ye wulikajɔ min kɛ nɛgɛ kaɲɛ kɔnɔntɔn n'o dana gosila palais de la culture Amadou Hampâté Bâ salle Bazumana Sissoco kɔnɔ kɛnɛba in sa a denfaya de talen don k'a di maa hakili juru caaninni dɔ ma maa min n'i k'a dɔn k'a fɔ ɲinini sira kan ani dɔgɔtɔrɔya sira kan a ye baara caman kɛ médecin nutritionniste n'o m'i diya a fɔ ko clinique sage tutigɛba docteur Mamadou Souare u ka ɲɛmaya bɛ ta ka di docteur Souare ma ka sabu kɛ a ka dɔnniya n'a ka faamuya ye yaasa nin denmisɛn yɔrɔ na se ka o sira ɲuman ta a sababu ɲuman a fɔ ko kitakaw ka tiɲɛkɛ jiri docteur Salimu Kante. fala ye démocratie a fɛn min bɛ yen bi ni tigɛ kɛlen don la kosɛbɛ o ye jamanadenw ŋunanfan ani marabaw olu sigicogo n'i ye san 1991 ta k'a lajɛ Mali fanba kun wulila ni hakilina min ye ni yɛlɛmaba min ye ka kɛ ni marisi kɛlɛ ye fala ye k'a sinsin ka danaya da politikimaw kan sanw y'a yira k'a fɔ ko fanga maracogo fanga sigicogo fanga kɛcogo maa minnu bɛ yen n'olu ye politiki jɔyɔrɔw sɔrɔ ka jamana marali kɛ olu ye jamanaden tɔw kɛ bolokɔfɛfɛn ye min ye bɛɛ ya hakɛw ye k'olu bɛɛ lajɛlen tɔɲɔgɔn kalataw kɛra fala ye maaw y'u yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ yan don maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ye Mali tutigɛli baaraw kɛ n'olu ye jɔnjɔnw sɛbɛn olu dɔw minɛna ka bila kaso la politiki jɔyɔrɔ nɔfɛ min ye somaw ye limana caman olu ye degun sɔrɔ k'a sɔrɔ an ka démocratie na waati maa caman tun ye an ta misali la u yɛrɛ ka kuma ko écoleden ɲuman ka bɔ min ye FMI ni Banque mondiale yɔrɔ jaw ya anw nɛgɛ k'a ɲɛ fala ye vendredi noir n'o tun ma kɛ fiyewu Mali tun tɛ se ka Musa ka fanga bi o sinsinna kɛra jɔnni ye musow n'u denw k'u yɛrɛ di ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa jamana bɛ degun min kɔnɔna na a bɛ se ka falen cogo min yɛlɛma bɛ se ka na o nana wolo mun na danaya dara maa minnu kan olu ye wari bila fɛn bɛɛ ɲɛ fanga bɛ ta ni wari ye fanga bɛ ɲini ni wari ye jama bɛ nɛgɛ ni wari ye jɔyɔrɔ bɛ sɔrɔ n'i bɛ parti la tɔn kuma de bɛ f'i ɲɛna tɔn lakali de bɛ f'i ɲɛna i bɛ wulikajɔ kɛ ni tɔn ye n'i tɛ tɔn jɔyɔrɔ la ni tɔn ka se t'i ye n'i tɛ minisiri ye e dala kuma tɛ lamɛn e t'i jate min ye bɛrɛbɛrɛli tɔnw ye olu nana yɛlɛma ka kɛ i ko sugubulon min ni maaw bɛ taa nafa sɔrɔ ye politikimaw b'a la diinɛmaw b'a la waritigiw b'a la jamana tɔgɔbaw b'a la fɛn bɛɛ lajɛlen bilara sa k'an bɛɛ ka jɛ ka politiki jɔyɔrɔ ɲini o de nana k'an n'an ka firiliw ye ka coup d'état sen don o la yɛlɛma fanga nali na siraw fɛ o bɛ kɛ cogoya minnu na dunkojuguya ni yuruguyurugu ni bɛnkan mun dogolen don jamanadenw na o y'a to bɛɛ lajɛlen kɛra sew maaw y'a ye k'a fɔ taafa ni nafa t'a la maa kegumaw y'u ɲɛsin u ka baaraw ma min ye maa minnu ye n'olu sɔmina joona olu y'a dɔn k'a fɔ ko politiki bɛna wolo min na olu yɔrɔ janya la kabini kuma jan min ye parti politikiw yɛrɛ tutigɛbaw ye minnu ka dulokiw joli b'u la hali b'u ka duw kɔnɔna na minnu miiri mana jigin u bɔdon fɔlɔ la u b'a dɔn k'a fɔ k'u ye min kɛ olu caman y'u yɛrɛ minɛ sabula a fɔr'olu ye an ye an ka wari de bɔ ka don nin ko in na f'an k'an ka tɔnɔ bɔ a la maaw nana sɔrɔ o la min b'o kɛ ka tɛmɛ olu kan o ye jagokɛlaw ye o ye jagomanfilaw ye o ye wulikajɔkɛlaw ye
politique yɛrɛ kɛba n'a dungobaw bɛɛ lajɛlen minnu tun bɛ n'olu bɛ se kɛ n'u y'u bolo di ɲɔgɔn ma olu yɛrɛ ye ɲɔgɔn kɛlɛ ka ɲɔgɔn janfa ka ɲɔgɔn lebu ka faraliw kɛ ka duw ci ka kabilaw ci ka sigidaw ci k'o bɛɛ lajɛlen ko démocratie o nana wolo mun na sɛgɛn kɔlɔlɔ yiriwali tɛ yen ji tɛ yen kalan tɛ yen du tɛ yen fa tɛ den tɛ a fa bonya bɛɛ lajɛlen ko démocratie fala ye a ko kɔlɔlɔ nana kɛ mun ye kalan t'an bolo kalanyɔrɔ t'an bolo karamɔgɔ t'an bolo kalanso t'an bolo sigida t'an bolo yelen t'an bolo ji t'an bolo fɛn bɛɛ lajɛlen nana jɛ ka di maa damadɔ ma olu k'o dun an k'an sigi ni kalataw kɛra san duuru o san duuru u b'an bolola sɔn ko an k'an sigi k'a filɛ ko yaasa an ka se ka bɔ nɔgɔ la an ma bɔ nɔgɔ la an ma yiriwa maa minnu y'a wari sɔrɔ u taara tuguni k'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye nansara jamanaw la n'i ye anw ka denmisɛnw lajɛ bi n'i ye anw ka sigidaw lajɛ bi n'i y'anw ka marabolow lajɛ bi n'i ye anw sanga ani minnu ye bɛɛ y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ bi i b'a fɔ ko maa minnu sara ko ɲinɛ kɛra u su kɔ miiri ni taasi min bila ma se ka kɛ ka ɲɛsin olu ma wa min ye yɛlɛma min na o bɛ ka ɲini hali bi o ɲinini bɛ sen na a n'a gɛlɛyaw a n'a degun ka sɔrɔdasiw k'olu bolominɛw tiɲɛ kalanyɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen halaki maanifin ka baarakɛyɔrɔ n'u ka timinikɛlaw bɛɛ lajɛlen k'olu tiɲɛ kɛnɛya tɛ sɔrɔ lakana tɛ sɔrɔ kiiri ɲuman kɛrɛbɛ tɛ bɛɛ lajɛlen bolo fila bi k'u k'an b'a kɛ cogo di fala ye an k'an jigi kɛ jabaru masa ye sabula maa bɛ fɔ i jatigi bɛ fɔ ko fɔ ala. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. ayiwa bi ye 26 mars ye fala ye nin waati na ni ma fili jamanakuntigi san kan ka sɔrɔ ale kɔni ye yiri feere da ka ba monument de martyr la Badalabugu pont jigiyɔrɔ la ka taa dugu kɔnɔna na énergie ale fan fɛ welewelemada kɔni kun bilara kunnafonidilaw ma bɛɛ lajɛlen kun kan ka se ka taa fara jamana ɲɛmaaw kan minisiriw calatigɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen ale ni lasigiden minnu bɛ an fɛ yan baara kun kan ka kɛ bi sɔgɔmada in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'ala sɔnna a ma Famara Berete ale taara o kɛnɛ kan min mana na b'o la bi su in na an na o da aw tulo kan a bɛ se ka o faamuya cogo min na n'an bɔra ye fala ye min ye taji naliko ye a bɛ sen na hali bi nka an bɛ min fɔ taji tigiw ɲɛna ani maa minnu bɛ ka na ni taji ye fala ye taji bɛ ka na o ye tiɲɛ ye nka gasoil bɛ mini gasoil tɛ ka ye dɛ mɔgɔw yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka gasoil donna wo jumɛn kɔnɔ an kɔni b'a ɲini Segu Jɛki maaw fɛ fala ye ani DNCC maaw olu minnu bɛ kibaruya da an ma don o don u ka bɔ ka ɲɛfɔli fana k'an ye gasoil fana na a bɛ min a bɛ sɔrɔ cogo di sabula an ɲɛ b'a la k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ k'a sɔrɔ station dɔw yɛrɛ bɛ ka wolomali kɛ a la u b'a feere dɔw ma u t'a feere dɔw ma ɲɛmaaw ka wuli ka jɔ kɛ o fana kɛrɛfɛ sini ni ala sɔnna jiko ni kuranko gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ yan an bɛna kuma di mɔgɔw ma sini maa caman dɔw ta ye jiko ye dɔw ta ye kuranko ye sini an bɛna na kuma di olu ma an y'a fɔ fana ko kiiri min bɛ senna fala ye n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankuru ni bɛ mɔbili minnu kan ka sa jamana sɔrɔdasiw ye a kiiri ko a jaabi ni ala sɔnna a ma sini o bɛna na di nka baaraw olu daminɛna kunun ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛfɔli kɛ sɔnnarodonbagaw olu fana y'u ka sɛbɛn sɔrɔ n'ala sɔnna a ma sini kiiri ko bɛɛ bɛna na i ta ni bila dɔn ka kɛ ni ɲɛmaaw ye kiiri ɲɛmaaw ye jaabi minnu sɔrɔ ani baara minnu sera ka kɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la sabula a yira k'a fɔ nin waati laban in na min ye sɔnnarodonbagaw ye olu kun fununa kosɛbɛ ka kɛ ni kiiri ale yɛrɛ kɛcogo ye an bɛ taa bilakaw fɛ yen bila nin y'a tile tan ye
a fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na sa taji tɛ yen kuran tɛ yen u ka énergie k'a a batteries a fɛnw bɛɛ lajɛlen lankolon don a groupe bɛɛ lajɛlen lankolon don baarakɛla misɛn minnu bɛ bila yɛrɛ kɔnɔna na ni dayirimɛ ɲinina fɛn fɛn bɛ yen fala ye olu bɛɛ lajɛlen ka baaraw jɔra sabula tajiko dɛsɛ o de don énergie ɲɛmaaw kɔni y'a jira sa k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ kitakaw fɛ yen olu y'a jira k'a fɔ nin waati in na malo n'o ye keninge ye fala ye ko ale kɔni sɔngɔ jiginnen don kosɛbɛ 2,800 3,000 o bɛ 100 kilo bɔrɔ o sɔrɔ bi olu fɛ u ka sugu kɔnɔna na olu ko y'a jira sa ko nin y'a san 10 ye u famana ka min ye keninge sɔrɔ ni ɲɔgɔnna na u ka dugu kɔnɔna na feerelikɛlaw ko k'o bɛna ta ko mɔgɔ ti ka na dɛ sannikɛlaw ti wari tɛ yen o wari de tɛ yen bankaskaw ŋɔmi ko de ma ka di ye nin waati in na fala ye ŋɔmi kɔni den kelen dɔrɔmɛ bɛ yen den kelen dɔrɔmɛ 5 fana bɛ yen u bonyaw ti kelen ye ko don o don sɔgɔma bankaskaw bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka i ka ŋɔmi sa k'i ka daraka kɛnɛ a ye kuran tɛ yen o bɛ k'a to taji tɛ ka sara sɔrɔ ni kuran tɛ yen fala ye buru fana tɛ se ka dilan dɛ bankaskaw kɔni kɛlen don k'u wasa don na bi ko musow bɛɛ lajɛlen bankaska de kun bɛɛ lajɛlen na k'u donnen don ŋɔmi feere la nin waati in na sangaw fɛ donbolo kɛra musow ye muso 380 u bɛ se ka bolomaminɛ baaraw kɛ cogo min na fɛn minnu dir'u ma sa o ye baarakɛminɛnw ye sɛnɛko ta nasira fɛ u bɛ se ka bayɛlɛmali kɛ cogo min ye tigabɔrɔw olu dir'u ma sumansiw n'o ye nɛrɛkolo ye ka taa se forontow ma fini o fana bɛ a la u ye segiw fana d'u ma ani manaso min ni litiri 5 ji bɛ se ka k'o kɔnɔ ani filenw nin bɛɛ lajɛlen dira muso ka baɲumankɛtɔn min fɛ n'o ye feere yiriwali kɛ nana sira fɛ musaka o bɔra min ye nglɛw olu ka lasigidenso b'an fɛ yan n'o ye Royaume-Uni ye ko yaasa ka se ka musolakaw dɛmɛ sangaw fɛ u yɛrɛ ka se k'u ka bolomayɛlɛmali baaraw kɛ yanni waati nɔgɔyaw ka na u ka se ka cɛsiri kɛ kayikaw fɛ vɛri i n'a fɔ n da ɲɔgɔnko n'a bɛ a to i ka se ka yeli kɛ o dira personne nagew ma fala ye an yɛrɛ fana ye nage petipetiniw ye o fala ye an kan ka taa nin kɛnɛ kan dɛ nin ye nage kɔrɔbaw ye ko vɛri dir'u ma fala ye marisikalo tile 24 yaasaw k'o dun ɲɛna nka yan'o cɛ sa fɛɛrɛ kɛnɛ min bɛ sigi u fɛ n'o ye festival Kayi Seko ye ale de ye nin kɛ ka nin di maakɔrɔw ma yaasa ka u ɲɛw filɛ fɔlɔ u y'u ɲɛw lajɛ k'u ɲɛw ko pasi min bɛ bɛn min ɲɛ ma k'o ja ta sɔrɔ ka sɔrɔ ka vɛri dilan k'a d'u ma fala ye fi sabililayi k'u k'o don ɲɛna ka dugawu kɛ festival ale labɛnbaw ye n'o ye Kayi Seko ye ɲɛfɔli bɛ sen na dilannabanaw ale ni sida min ye ekɔliden 400 ɲɔgɔn ko olu fara ɲɔgɔn kan Segu mara kɔnɔna na ka bɔ kalanso 30 la ka ɲɛfɔli kɛ olu ye sida ni dilannabanaw la Sebugukaw b'a la Segukaw b'a la Pelenganakaw b'a la min ye kanuba ɲɔgɔn ka maaw ye olu bɛɛ lajɛlen sa k'u la dɔnniyara sa k'u yɛrɛ la tanga cogo min na kalandenw ka so olu b'a la sida jɛkulu min bɛ yen ale ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don an sen an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ n'o bɛ sida bana kɛlɛli kɛ n'o ye sécurité commissariat sécurité exécutif ye olu de y'o baaraw kɛ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na conseil ministre ale kɛnɛ kan. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Seko San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la kunungo kuluba faama sigiyɔrɔ la n'o tun ye araba ye marisikalo tile 25 conseil ministre ale y'a ka lajɛ kɛ laadala u bɛ lajɛ kɛ yɔrɔ min na kuluba soba in kɔnɔna na fala ye baaraw olu ye tali kɛ ɲɛbila sariya dɔw la ministre ka baara bolodalenw n'u ka baarakɛlaw u y'u da don o fana na sariyako ta nasira fɛ sa ministre min bɛ sigida lakana ni yiriwali kuntala jan kunna ale ye conseil ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ k'u kun ye kuma lase kɛ
kumalasen bɛ tali kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi politique sira fɛ saniya bɛ se ka jigin an ka jamana kɔnɔna na cogo min na k'a daminɛ san 2026 ka taa se san 2030 ma min ye conseil des ministres ye ale yɛrɛ ka lajɛ min kɛra février kalo tile 13 sɛbɛnni kun kɛra k'a yira sa ka ɲɛfɔli kɛ min ye fɛɛrɛ in na saniya bɛ se ka sigi an ka jamanaw kɔnɔna na cogo min baara in bɛ tali kɛ sa Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma a n'a lawaleya sɛbɛn min sigilen don sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la yiriwali kuntalajan sira fɛ san 2024 san 2033 yaasa sigidaw bɛ se ka sanuya cogo min na jɛya waleyaw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye yiriwali kuntalajan fana bɛ se ka sigi sen kan bɛɛ lajɛlen ka se ka damakɛrɛnya min ye fɛɛrɛ in ye conseil des ministres y'a yira sa k'a fɔ ko baara in ka kɛ o hukumu kɔnɔna na ministre ka baara bolodalenw kɔnɔna na sa ministre min bɛ jamana kɔnɔna lakana ko kunna n'o ye Dawudu Ali Muhamɛdi ye ale ye conseil des ministres ladɔnniya ko jamanakuntigi kun y'a ɲini a fɛ maaw bɛ wele ni numéro minnu ye polisilakaw gendarmelakaw garilakaw fɛ Fala ye ko k'a kɛ numéro surumaw ye koyi yaasa weleli bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ko baara in ko a kɛra ka ban pewu Dawudu ko la sa ko ni maa b'a fɛ ka polisilakaw wele Fala ye 101 101 n'i b'a fɛ ka gendarmelakaw sɔrɔ 111 111 n'i b'a fɛ ka protection civile mɔgɔ sɔrɔ n'a b'a fɔ olu ma ko sapeur pompier 122 122 n'i b'a fɛ sa secrétaire permanent jɛkulu min sigilen don sa marafamisɛnninw ni u n'a ɲɔgɔnnaw kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ o ye 133 133 min ye jɛkulu min sigilen don drogue n'a nɔnafɛnw kɛlɛli kama n'o ye OCS ye n'i b'a fɛ k'olu lasɔgɔ farala ye 135 o ye 135 ye jɛkulu min sigilen don waati gɛlɛmanw kɛlɛli hukumu kɔnɔna na n'an b'a fɔ ma ko Seko Jaki n'i b'a fɛ ka olu sɔrɔ o ye 144 ye 144 min ye garde national maaw ye olu ye 145 ye 145 yaasa nin baara in ka se ka kɛ sa Dawudu ko nin kɛkun ye min ye maaw mago mana jɔ nin fɛn fɛn i ka se ka weleli kɛ joona k'a sɔrɔ a ma kɛ numéro janw ye jamana ɲɛmaaw ye nin laɲini de kɛ u fɛ o baara fana o de bannen filɛ nin ye ale y'o yira conseil des ministres la ministre min bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ a ko ka kɛ ni kɛlɛ min bɛ sen na Moyen-Orient na Fala ye ko a kɔlɔlɔ tɛ dɛ kɔlɔlɔ in k'a bɛna boli farafinna jamanaw kan sabula an ka tajiw n'an ka minɛnw ni karajogow bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Kɔgɔji ka yɔrɔ min na ka na n'o ye Detroit d'Ormuz ye k'o tɛmɛli kɛlen don Kataba 4 ye bi zanni kelen kelen bɛɛ lajɛlen tɛ se ka tɛmɛ min ye Kɔgɔji sanfɛla la sa ka bɔ Azikaw fɛ ka na nanzarakaw fɛ fo farafinna ko gɛlɛya bɛna don a la o la conseil des ministres ale ladɔnniyara k'a yira k'a fɔ ko Mali kɔnna ka jɛrɛ kɛ sigi sen kan hakilila 10 k'u ye olu bɔɔ lajɛlen bila sa yaasa u bɛ se ka lawaleya cogo min degun in n'a nana an bɛ se ka kunbɛn cogo min na minisiriso bɛɛ lajɛlen jɛminɛna don a ko in na Fala ye a lawaleyali hukumu kɔnɔna na min ye sɛbɛn in ye ministre Musa Alassane Jalo ale ka maaw ye ɲɛfɔli k'a la k'a fɔ conseil des ministres ɲɛna sa ko bɛɛ lajɛlen kan ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma sɛbɛn in ale lawaleyali la n'o ye hakilina 10 ye min b'a to nin ko in kɔlɔlɔ a bɛ se ka tɛmɛ an kan cogo min na o la sa ko an bɛ yɔrɔ min na bi maaw da dumunifɛnw ka taa fara balofɛnw kan hakilisigi kɛlen don a la nka don nataw la fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna sigi sen kan fana jamana n'a dɛmɛbaga jɛkulu yaasa ka se ka dɔ fara a kan minisiriso caman olu bɛna jɛ ka baara in kɛ minisiri min bɛ bagan mara ni sɛnɛko kunna n'o ye Yubaba ye ale ko misi feere tako 18 na k'o sigira sen kan selinicini hukumu kɔnɔna Fala ye k'u kun ye feereli in kɛ sa misiw ye misi minnu n'a feereli daminɛna mars kalo tile 11 ka taa kuncɛ tile 19 laɲini tun ye min ye sa Bamako n'an ka marabolo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka misi sɔrɔ da nɔgɔ na cogo min nin tako 18 na in u ye ale bila hukumu min kɔnɔna sa ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maaw ma cɛfɔ ni kanbɛ kɔnɔna basigi ani lafiya o la sa ko in kɔni k'a kɛra sewa ye sabula o tun bɛ ka misi 4,310 o kun kan ka o de ɲini ka na n'o ye nka o sera ka min sɔrɔ o ye misi 4,111 ye 100 siradala sa b'a fɔ 95 o fana na sa minnu sera ka na kɛnɛ kan yɛrɛ n'olu sanna o ye 4,74 100 siradala 99 k'o de sanna ko min ye sugu ye ko a ɲɛna kosɛbɛ fɛɛrɛ ni dabaliw ka tigɛ sa ka se ka dɔ fara waleya in kan yaasa maaw bɛ se ka misi sɔrɔ cogo min na san o san selinicini ale la an terimuso n'o ye ministre Asaba Jalo ye conseil des ministres ladɔnniya bana cɛjugu in ka Fala ye ko nin waati in kɔnɔna ko funteni bɛ ka dadigi kɛ bana in na a jiginna kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan général d'armée Asimi ale ko k'an ka tangalaw k'an taalan ye yaasa an bɛ se ka kisi banaw ma cogo min a kɛra bana sugu ye maliden kɛnɛma sanuma o de bɛ fasojɔ baaraw kɛ Bamako mars kalo tile 25 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national. Ibe wariji no wayala, sama mone. Ibe warida.
sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. fala ye ji ni kuran minisiri n'o ye dɔnnifa cɛmɔgɔ Tarawele ye ale ye munumunu salo kɛ kunun ko a ka baarakɛyɔrɔ belebeleba minnu bɛ yen n'olu b'ale yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na yaasa ka taa i ɲɛda baarakɛlaw kan degun min b'u kan o bɛ se ka furakɛ cogo min ye professeur cɛmɔgɔ ye dugudenw bɛ se ka lafiya i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw y'a laɲini u fɛ cogo min na a y'o munumunu salo kɛ yɔrɔ fɔlɔ min n'a taara yen o kɛra SOMAGEP ye olu ye ji ɲɛnabɔ jɛkulu ye o bɔra a taara SOMAPEP SA la laboratoire min sigilen don n'o bɛ ji sanuyaw sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ min ye baraji tawsa o labɛnni yɔrɔw OMVS ka bolofara min b'an fɛ yan n'o bɛ fɛɛrɛw sigi sen kan ka se ka OMVS ka baaraw kɛ an ka jamana kɔnɔ direction min bɛ yen n'o bɛ hydraulique kunna min ye baara fan filanan ye sa a taara n'o ye kuranko ta nasira fɛ o de la a taara énergie direction b'a la ka taa Amadère la Amatep ka taa yen Amarapu a n'a ka baara yɛrɛ nana kuncɛ énergie di Mali kɔnɔna na yen sa a y'a yira sa k'a fɔ ko laɲini ye mun ye fɛn minnu bɛ yen bi n'olu ye ɲuman ye u k'olu sinsin baara bolodalen belebeleba minnu bɛ yen k'olu sigi sen kelen kan fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kelen kan ka se ka énergie yɛrɛ k'a lataa ɲɛ cɛmɔgɔ y'o fɔ a ko a ka nin taama in o ye kana bɔ maaw ye k'i ɲɛda u kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara min bɛ yen ni olu sigira sen kan énergie yɛrɛ kɔnɔ ko olu ye ani baarakɛlaw yɛrɛ k'a ta ɲɔgɔn da ɲɛŋɛ degun min bɛ yen fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ joona kuma tɛ nin waati in na sunkalo tɛmɛnen kɔfɛ halisa jiko ni kuranko gɛlɛya min bɛ sen na a bɛ se ka fɛɛrɛ min sɔrɔ la Keba Jalo ale tun bɛ baara in kɛnɛ ka énergie di Mali kɔnɔna na minisiri ye min fɔ a ye bamanankan na an ka jɛ k'o lamɛn. pression bɛ yɔrɔ min sisan kelen don an bɛ se ka kuran di cogo min baara la baaraw bɛ ka kɛ n'i ko k'i bɛ so jɔ kuma dɔ la soubassement n'i y'a tracer bɛɛ tɛ se k'a dɔn fo dugu ka da ɲɔgɔn ka yɛlɛ dɔɔni donc baara min bɛ ka kɛ ni basigi a bɛ ka kɛ ni méthode ye walasa sini ma sini n'an ye fɛn so mana ban don kasara kana y'a la donc baara fana n'a taabolo don ni problème bɛ yen ni gɛlɛya bɛ yen a ɲininen don a ka yɛlɛ sira dɔ de fɛ mais o kɔrɔ tɛ fana ko baarayɔrɔ la an jɔlen don ɲɔgɔn na bɛɛ bɛ jɔyɔrɔ dɔ la jɔyɔrɔ belebele qui est très important mun ka fisa kosɛbɛ baara in na n'an ye jateminɛ kɛ an bɛ du dɔ de ɲɛmɔgɔ ye an bɛɛ bɛ jamana dɔ de kɔnɔ mais an si tɛ se ka lafiya k'a fɔ ko n'an taara k'an bolo bɛ nin baara la ko hali bi maliyɛn dɔw fana ma lafiya o tɛ kuma dɔ la an ka fugara ye dugumamɔgɔ minnu bɛ ka baara kɛ sanfɛmɔgɔ minnu ma an kɛrɛfɛ yan a tɛ taa n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma kuma dɔ la fɛɛrɛ dɔw bɛ sɔrɔ hakilina dɔw bɛ ta duguma hakilina dɔw bɛ ta sanfɛ mais a ka kan ni mun ɲɛna an k'o tila an ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye hakilina ɲumanw ye a kan ka yɛlɛ cogo min a bɛ se ka di baarakɛlaw fana tɔw ma cogo min walasa exemple minnu kɛra n'o kɛra réussite an k'o partager an ni ɲɔgɔn cɛ donc o kama an kan ka u b'a fɔ bamanankan na cogo min ka ɲɛ an kan k'an kɔnɔ de ci ɲɔgɔn ye nin baara in tɛ taa n'an m'an kɔnɔ ci ɲɔgɔn ye parce que n'i bɛ ɲɔfoliyɔrɔ la ni muso kamankɔrɔ si dogo ɲɔgɔn na mala n'o ɲɔ bɛ jɛ dɛ donc a ɲinini an bɛɛ kelen labɛn ka daminɛ ne yɛrɛ la ka tɛmɛ mara nin fɛ ni gɛlɛya bɛ yen an ka sigi an ka kuma an ka solution sɔrɔ an ka taa ɲɛfɛ joona parce que n'o tɛ ne tɛ a bɛ gɛlɛya k'a fɔ ko n'an ye baara kɛ kɛrɛfɛ
bɛɛ k'a fɔ ka ale ka a ka daga yɔrɔ la an se ka taa ɲɛfɛ kosɛbɛ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ donc a bɛ cɛsiri min na ne b'aw fo monsieur le directeur a ye baara mun kɛ k'a yira ne la i ni ka équipe a bɛ wasa kun bɔ kɔliyaranin jenina depuis 2h du matin 3h du matin aw équipe tun bɛ boli la ni ye mɔgɔ ye kɛnɛ kan ale yɛrɛ a n'a ka ɲɛmɔgɔ mɔgɔ dɔw bɛ kɛnɛ kan n'u yɛrɛ tun ye mobili jɔtɔ ye kɔjala ne ka mobili jɔtɔ ye kɔjalani mɔgɔ jɛmanw don u tun bɛ commencer ka fin donc olu mɔgɔ donc an ye jateminɛ kɛ u y'a yira n na sun b'u kan mais u tɛ se ka taa so ni baara dɔ ma ban parce que il faut que dɔw ka si yelen na maliyɛn bɛɛ ka si yelen na a bɛ se ka kɛ cogo di donc dɔw u b'u tɛgɛ bɔ suguri la dɔrɔn u b'u kɛ baara kan a kɔni vraiment ne bɛ se k'o kuma fɔ fan bɛɛ parce que a kɛra n ɲɛna n kun b'u nɔfɛ donc solution sɔrɔla la solution sɔrɔla la caméra ma don micro ma ta jemi ma fɔ baara kɛra mais n'i ye baara tiɲɛni min kun donna n'i y'a tiɲɛni n y'a hacké n y'a di mɔgɔ mɔgɔ ma n'a ye wagatini fitinin f'i ye kalo 3 ye n'a ye kasara nafolo f'i ɲɛna miliyari de tun bɛ fɔ mais tile 10 kɔnɔ baara kɛra mankanmaya la jemi ma fɔ caméra ma ta donc vraiment monsieur le directeur je pense que an y'o exemple mun yira an kan ka continuer ten baara dɔw fana caman bɛ an y'a boloda an b'an bolo di ɲɔgɔn ma bi y a pas ministère tɛ yen EDM tɛ yen EDM kɔnɔ kɔnɔ CODIR bɛ yen tɔw tɛ yen o tɛ yen an y'a yira ɲɔgɔn na su t'an fara tile t'an fara walasa an ka solution sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw kana ko ta ni dusu ye an ka ɲina kɔrɔlen bɛɛ kɔ an bɛɛ k'an jija an ka ɲina kɔrɔlen ma an ka yafa ɲɔgɔn ma parce que mɔgɔ caman dayirimɛ b'an ka baara la an ka baara in a ma nɔgɔn donc ni mɔgɔ dun dayirimɛ b'i bolo an si kana an sigi k'a fɔ ko mɛrɛ bɛna d'an ma sisan dɛ an si kana an sigi k'a fɔ ko an bɛna bɔ kɛnɛ ma ko tɛgɛ bɛ fɔ anw dɛ an k'a kɛ mɔgɔw ka ɲina an kɔ mɔgɔw bɛ ɲina an kɔ cogo di ni kuranko an bɛ ka baara minnu kɛ n'an sera k'o bɛɛ sabati cogo min donc madame ka dayɛlɛlen don cogo ma o ye a k'a dɔn ko ministère fana dayɛlɛlen don ten danfara tɛ ne ni directeur cɛ danfara tɛ ne ni directeur cɛ parce que ba kɔnɔ jɛgɛ bɛ yen mais jɛgɛ fana jigi ye ba ye mais nafa fana tɛ ba la ni jɛgɛ fana t'a kɔnɔ donc an k'an bolo di ɲɔgɔn ma. n'a bɔra énergie ko la an bɛ taa burukinakaw fɛ yen AES jamanaw olu ka minisiri minnu bɛ kɛnɛya ko kunna olu bɛ lajɛla burukinakaw fɛ yen fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ cogo di AES jamanaw bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka baara kelen kɛ ɲɔgɔn fɛ baara in a kurumu karili kɛnɛ kan sa minisiri n'o ye minisiri ɲɛmaa Héritalema Jean Emmanuel n'a ye burukinakaw ka premier ministre ye ale tun bɛ kɛnɛ kan capitaine Ibrahim Traoré tɔgɔ la a y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara min filɛ sigilen sen kan nin ye hakili jagabɔ don ka kɛ ni AES yɛrɛ sɛbɛnba minnu ta ni baara kan ka kɛ n'o ye minisiri minnu bɛ n'olu bɛ kɛnɛyako la u saba bɛɛ lajɛlen a ɲini u fɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan diɲɛ selekena ni sariya tɔma min bɛ sen kan n'o ye kɛnɛyako ta nasira ye olu ka miirina n'u ka baara kɛcogo ka kɛ ni an yɛrɛ ka hakɛw n'an ka ko faamuyacogo ye Mali Burkina Niger ko ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ jɛkulu kelen ye yaasa o kumakanw bɛ se ka kɛ kelen ye o la sa premier ministre y'a yira sa k'a fɔ ko fo u ka sɔn k'a yira k'a fɔ nin waati in na ko k'an ka lateliya jamanadenw kɔrɔtɔlen don bila ka suma ni kumaba ninnu ni ɲɔgɔnyeba u ka dɔgɔya ko la bi min ye diɲɛ jamanaw ye u ɲɛ jɔlen don an na farafinna jamana 27 min bɛ bi olu yɛrɛ kɛlen don k'u ka ɲɛmaya ta k'a di Mali minisiri ma n'o ye colonel major Assaba Jalo ye ale yɛrɛ b'u cɛ ma k'o ye garisigɛba ye o la sa fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen ka teliya la Héritalema Jean Emmanuel AES kɔnɔna na k'u ka olu lajɛ yaasa minisiri so saba in bɛɛ lajɛlen ka kɛ kuntilenna kelen taabolo kelen ye o la sa u y'a yira sa k'a fɔ jɛrɛ in kɛnɛ kan
bana misɛn minnu bɛ yen bana kumaba minnu bɛ yen ani bana minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka lafurakɛ joona cogo min na k'olu fɛɛrɛw sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye burukinakaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ bololabaara minnu b'olu bolo bi n'o o ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye olu y'o da jira mali yɛrɛ ye baara minnu kɛ paliko ta na sira fɛ olu fana y'o yira min ye nizɛri ye ale ka fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'o ye yiriw ye ale fana y'o fɔ sabula maa man ka ɲinɛ o kɔ baara in ale senfɛ minisiriw yɛrɛ dama fana tilala ka ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Asaba Jalo ale ye hakilina falen kɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi na jɔyɔrɔ min b'a bolo n'o o ye OMS o ɲɛmaaya ye an ka fanfɛ bolo fɛ hakilinaba minnu b'a la n'a ye fɛɛrɛ minnu sɔrɔ ko hɔnna n'olu falen ɲɔgɔn ye yaasa baro nata don filanan kɔnɔna na u bɛ se ka sinsin cogo min na yanni baara in bɛɛ lajɛlen ale ka kun cɛ sabula ale bolo kɛnyɛrɛ ye ni faso baarakɛlaw kan ka jɛ ka u bolo di ɲɔgɔn ma baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na kɛnɛyako ta na sira fɛ AES ale bakun kan sifin ba kelen Orange kɔnɔna na k'olu de gɛnna ka bɔ baara la o ye waati jan bɔ kabini san 2024 u ka jɛkulu ale ye wuli ka jɔ kɛ ni waati in na min ye kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kun donna énergie ɲɛmaw Orange ɲɛmaw ale ni sifinnaka ninnu cɛ nka min ye ko in ye a nana jɔ Mati Bagayogo collectif min bɛ yen n'o sigilen don maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen don ka baara bila n'olu gɛnna ka bɔ u ka baara la Orange Mali fɛ fala ye a ye min sɔrɔ ka fɔ an ka jɛ ka o lamɛn. Ne Mati Bagayogo, travailleur licencié Orange Mali mɔgɔw ka porte-parole. Anw ye mɔgɔ 151 Orange ye minnu gɛn ka bɔ baara la n'u t'olu ta da bɔgɔ jeninen kan. Mais Orange ye min yɛrɛ gɛn ka bɔ baara la ka taa 2022 ka na 2024 la a bɛ se mɔgɔ 1000 ma. Mais mɔgɔ 1000 bɛɛ ma gɛn ɲɔgɔn fɛ. C'est-à-dire que an mɔgɔ 151 min farala ɲɔgɔn kan ka taa an ta da bɔgɔ jeninen kan an farala ɲɔgɔn kan cogo di mɔgɔ 84 fɔlɔ bilala olu ka bilali motif tun tɛ dɔwɛrɛ parce que k'u bɛ fɛ k'u bila contrat kura kan maintenant o contrat kura in u bɛ avantage fɛn fɛn sɔrɔ u y'o o bɛɛ salo ka bɔ contrat kura in kɔnɔ maintenant k'a fɔ k'u b'o bila o contrat kan u ka o contrat kɔrɔlen tun kan ka ban le 30 juin 2023 maintenant olu y'a yir'u la k'a fɔ bon problème tɛ contrat kura talen mais a y'aw jɔ contrat kɔrɔlen min bɛ n'o banna an b'a lajɛ ni contrat kura b'an arranger an bɛ t'o kan maintenant direction y'a yira u la k'a fɔ non o tɛ kɔnɔ donc à partir du 1er avril maa o maa ma taa contrat kura in kan o tigi k'a bila i kunna k'a fɔ i licencielen don donc o date selen fɛn o fɛn bɛ yen n'o ma taa contrat kura in signé olu bɛɛ ye SMS sɔrɔ u ka téléphone na k'a fɔ ko u licenciera u kana se Orange kɔnɔna la bilen. Maintenant mɔgɔ 67 personnes mana fara olu kan o b'a kɛ 151 personnes. Maintenant wagati min na dossier bɛ ladon tribunal de travail la o y'a sɔrɔ 67 personnes bɛ activité la. Maintenant, aux 67 personnes, finalement, il y a sur le licenciement qu'on a choisi. Dossier là donné, tribunal de travail là. Il y a un dossier là de Wasro, l'US qui a fait Chamanini. Inspection arrêt notre technique bon kati orangement. Direction nationale du travail notre technique bon kati orangement. Maintenant, notre technique nous baira k'a fait qu'on y travaille nous bekachani sans frais. Alors que ni 24 mois, nous sommes en flamme, nous avons barre bureau de placement fait, mise à disposition de bureau de placement quand il y a entreprise utilisatrice qui a bolofa. Ni doit à la jet, ni mourons taruta d'abord jenega, à Begachani sans flamme, d'orebe santan oulola, d'obe santan doula, d'obe santan sabala, d'obe santana. Donc, dossier est allé dans le travail là. Licenciés, 67 personnes licenciées. 67 personnes qui ont motif de licenciement marqué d'oré parce que Koutara Outada Brodjenenka. Donc, au Hukumu ne connaît là, Orange a un bureau de placement nous fait pour licencier. Donc, on licencier là au Tchoula. Maintenant, alors que tribunal de travail est là, dossier 9 mois de quai. On Orange un bureau de placement en échange d'écriture là au 9 mois qu'on fait. Tribunal de travail n'a déclaré incompétent. Qu'a fait que le s'est créé un ticket. Maintenant, quand la caïra,
ko 67 personnes minnu tun bɛ activité la k'olu ma licencié alors que wagati min na olu ka licenciement kɛra procédure kɔnɔna la parce que tribunal du travail saisira le 4 octobre 2024. Le 8 octobre, tribunal du travail tentative de conciliation. Maintenant, le 28 octobre, au premier procès follow. Maintenant, le 31 octobre, fin fait que ma activité là, pour ranger ou le bel licencié. Voilà, la Guinée-Kao ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Lansana Kouyaté CEDEAO ye ale sugandi ko ale ka kɛ kumaɲɔgɔn ye Mali, Burkina, Niger olu ni ale ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye AES jamanaw ye min ye Lansana Kouyaté ye maa min don a dɔnnen don kosɛbɛ Guinée-Kao fɛ yen farafinna kɔnɔna fana a ye baara caman kɛ kuma tɛ wariko ta nasira fɛ nka nin waati in na jamanaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ kumaɲɔgɔnya in a bɛ sɔn ka gɛlɛya Kouyaté kɛ bolo fala ye sabula ni ye ninnu ye kumaɲɔgɔnya la o kɔrɔ ko fɛɛrɛ ni janjugu dɔ dantɔ d'u fɛ u bɛna wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin jamana ninnu ma nka hakililasigi kɛlen don a ko la k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Kouyaté kɛ ye n'a labɛnna waati o waati a na bisimila ka se k'a lamɛn ka hakilinaw dɔn yaasa jaabi bɛ yen n'o kan ka d'a ma kuma tɛ nin waati in na AES ninnu a bɛ Burkina Faso kaw olu de bolo k'a daminɛ mars kalo tile 24 na ka na se a tile 25 ma kɛlɛ min bɛ sen na n'o bɛ Moyen-Orient kɔnɔna na a ye para kuraw ta sabula gosiliw kɛra israɛlɛnw fɛ ka ɲɛsin min ye Iran ale ka pɔriw ma kuma tɛ Badar Anazali ma min ye Kouaji kɛnɛna na yen waati ninnu na nucléaire marayɔrɔw olu ɲinini don Iran fana ale fana ye bɔmu belebeleba n'o ye arma belebeleba 4 fana fili ka taa ɲɛsin Israɛl ale fana ma nin waati na kɛlɛ yɛrɛ kolo galelen don yɔrɔ min na kosɛbɛ o ye Détroit d'Ormuz ye Détroit d'Ormuz min ye Irankaw ye u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko maaw bɛ se ka tɛmɛ u yɛrɛ fɛɛrɛ sigi sen kan Espagne ale ka bateau sera ka tɛmɛ jamana wɛrɛw bɛ yen fana olu fana ka bateau sera ka tɛmɛ bi na min ye Détroit d'Ormuz ye a ko kɔni sigilen don sen kan Américains yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko fo fɛɛrɛ ka sigi sen kan tile 15 baara ka se ka kɛ a la Iran kana jasiranya ka fɛn kɛ a ka maaw to yen maa si tɛna se a ma nin waati in na yaasa taji ale ni balo ni dumuni minnu bɛ bɔ arabu jamanaw la olu bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na lafiya la Turki jamanakuntigi n'o ye Erdogan ye ale ko fo kɛlɛ ka jɔ ko ni kɛlɛ ma jɔ fiyewu min ye maaw bɛ ka laɲini fɛn fɛn kɛ nin waati in na k'a si tɛ se ka sabati wa olu yɛrɛ bolo bi sinsin kan ka kɛ min kan o ye maa ka sɔrɔ min bɛ taa ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ye kumayɔrɔ la kumayɔrɔ min na a ko kuntigi Américains bolo a tɛ kɛ Irankaw bolo i n'a fɔ jɛrɛ yɛrɛ baara daminɛ na a tun bɛ ka kɛ cogo min ye Erdogan ye a ko degun min bɛ yen bi gɛlɛya min bɛ yen bi a kɔlɔlɔ bɛ na wuli don nataw kɔnɔna na diɲɛ yɛrɛ sɔrɔw ba sigilen tɛ kosɛbɛ kuma tɛ nin fana nana fara a kan k'a bɛna na waati gɛlɛya min fantan jamanaw de bɛna na sɛgɛn a la kosɛbɛ sabula jamana baw ninnu olu kɔni kɛlen don ka musakaw ni sɔrɔw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka nin waati ale kunbɛn ale kɛlɛ kelen hukumu kɔnɔna na min ye Espagnol ka premier ministre ye a y'a yira sa k'a fɔ ko maaw tɛ se wuli cogoya si la ka taa kɛlɛ wuli ka taa walimaw gosi u nun na ka n'u sigi ten ko maa k'i dɛmɛ wulikajɔ ni cɛsiri k'i kan ka o de matarafa ka se ka bɛn ani kɛlɛɲɔgɔnya k'o sinsin kumaɲɔgɔnya k'o de ɲɔgɔn tɛ ko bɛɛ la bi ko la olu Espagne olu sen ma don a la maa ka pankuru tɛ jigin u fɛ yen wa o tɛna jɛn n'a ye fana maa ka jigin u fɛ yen o waati kelen kɔnɔna na Détroit d'Ormuz sanfɛ min ye Espagne bateau baw ye olu dɔw kɔni sera ka dɛndɛn ka tɛmɛ Guinée-Kaw fɛ yen kibaruya bɔra ka bi kununko min ye Capitaine Dadis ka aide de camp kɔrɔ ye n'o ye Abubakar Jakite n'an b'a wele ko Tumba ko ale fatura kununko dɔgɔtɔrɔso la maa kofɔlen sa kabini nɛgɛ kanɲɛ 4 tɛmɛnen miniti 35 ye sɔrɔdasiw ka dɔgɔtɔrɔso min bɛ kan samori kɔnɔna na ko ala y'a ka kalifa minɛ a la ye jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ kasobon ko kunna sa olu kɔni ye ɲɛfɔli kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko Tuma kɔni k'a fatura sabula ko min ye bana min tun b'a la o ye hernie ye min ye a yɛrɛ fana kun sɛgɛnnen don kosɛbɛ a farikolo fana na degun caman yira a la ale ni ko wɛrɛw farala ɲɔgɔn kan a yɛrɛ kɔni kun ka kɛnɛya ma sabati kosɛbɛ kabini kiiri ninnu kɔni forila wa nin waati laban in na fana Tumba ale yɛrɛ kun bɔra kasobonba yɛrɛ kɔnɔna na pewu ka taa lasago Koyakaw fɛ yen a yɛrɛ ka avocat kun wuli ka jɔ kɛ o la bi na sa ɲininkali caman de bɛ ka kɛ
Tima ka fatuli kɔfɛ sigana o bɛ ka ta ka ɲɛsin fanga ma n'o ye laginɛ fanga ye min ye josariya tigilama olu kɔni y'a yira sa ko ka waleya in bɛɛ lajɛlen sɛnsɛn u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Tuma yɛrɛ somaw ye u y'a bila alalatigɛ minɛn kɔnɔna na ko yaasa min ye fure ye a bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a ka janaja olu bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi sen kan min ye limanaw ye olu ka sutura u ka suturali cogo la laɲini o bɛ ka tali kɛ o de la bi nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la n'Ala sɔnna a ma su in na an na ɲɔgɔn sɔrɔ baabu wɛrɛw k'olu fara ɲɔgɔn kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ɲɛna kosɛbɛ nin kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen na Falaye Keyita ani Jaramuso olu tun bɛ yan bi ka se ka an dɛmɛ nin baara in na a k'an bɛn waati wɛrɛ. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45